An ka foli bɛ an lagɛba bɛɛ lajɛlen k'aw ladɔnniya ko nin y'aw donnen aw ka jamukan kɔnɔ dɔgɔkun kibaru ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakar Kɔlɔn Samakɛ fɛ dɔgɔkun kibaru ale ye jamukan min ka wele bɛ se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni jɛnsɛnli ma u bɛ na samedi o samedi an b'a lajɛ kunnafoniba minnu kɛra semaine kɔnɔ u bɛ walawalali di a n'u ka hakilina u ka faamuyalita o dɔgɔkun kɔnɔ kibaru ninnu na bi maa fila minnu b'an bolo olu tɛ mɔgɔ dogolen ye an ka plateau in sanfɛ Abdulayi Mayiga an b'i fo an ka wele ni jaabi la la ka kɛnɛ ka yan nɔ donc an ka foli bɛ i ye an ka foli bɛ an lajɛ kɛ jama bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ ka lajɛ Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ bɛɛ ni kɛnɛ in kan basi t'a la an bɛ segin ma sɔnni mɔgɔ filanan ale ni min kan ka hakilina falen kɛ ale ye Burama Tarawele an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka weleli jaabi la Keba fɛngɛ kɔlɔn an b'i fo ka fɔlɔ ka foli di an dali masa min ye bidonya yira an na an b'a fo ka sɔli a ka ciba ɲuman in kan Aminata den Abdulayi den Muhamadu Rasululayi ka ɲini a fɛ ko fɛn bɛɛ lajɛlen o de bɛ a den bange ka kuma de bɛ a ba bange bi sɔgɔmada in na an bɛna kuma mun fɔ Ala kana kuma ba don ni aw kelen-kelenna sida donc ka ɲini lamɛnjɛkulu fɛnɛ fɛ mun bɛna fɔ u ka faamuyaliko ɲuman kɛ a la mun ye ɲuman ye u k'olu ta ka baara kɛ n'o ye mun ye tiɲɛni u ka ɲinɛ olu kɔ Ala k'an bɛɛ sababa ma basi t'a la i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ an bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ladɔnniya ko maa kelen hakilina kelen maa fila hakilina fila kuma minnu bɛna bɔ yan caman ye hakilina ye donc an y'o de fɔ jamana mago bɛ bɛɛ lajɛlen hakilina la jamana mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la o dɛmɛ dɔ ye hakilina di ye o dɛmɛ dɔ ye proposition de sortie ye walasa an hakili bɛ min na walasa an ka laɲini ye min ye jamana ko la o bɛ se ka sabati cogo min na o de b'an don an ka thème fɔlɔfɔlɔ la an ka thème fɔlɔfɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ an y'a ye jeudi 3 juillet n'o ye kunna sini ye an ka wasadenw n'o ye conseil national de la transition ye n'o bɛ an ka pouvoir législatif nɔ la députéw nɔ la olu ye sariya dɔ voté o y'u hakilina di sariya dɔ la i b'a fɔ ka sira di sariya dɔ ma sariya min bɔra gouvernement yɔrɔ an bɛna an da don o la o sariya in yɛrɛ bɛ se ka na ni yɛlɛma jumɛn ye kuma jumɛn bɛ sariya in kɔnɔ fo ka taa se sariya in a bɛ na ni changement jumɛn ye an ka jamana kɔnɔ donc Abdulayi Mayiga e bɛ se k'i da don mun na k'a fɔ projet de loi min votera projet de loi an bɛ an lagɛbagaw ladɔnniya k'a fɔ k'a bɔra gouvernement de yɔrɔ n'o ye fɛn général Abdulayi Mayiga ye ale ka gouvernement yɔrɔ ka sigi conseil national de la transition ma oui an bɛ bɛɛ fɔ dɔrɔn san'an ka kuma daminɛ an bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n'an donna min gasi la jamukan in kɔnɔna na hakɛto bɛ kuma la an ma dabɔ a kama hakilina di de don donc i ye min fɔ sariya min taara wasadenw CNT maaw fɛ an bɛ se ka fɔ en premier ta a ma bali mɔgɔ la fɔlɔ parce que kabini don min na transition bɛ sigi o tun ye délai dɔ fixé ko ni o délai sera n'o ye 18 mois ye k'o bɛ ta ka bɔ yen donc 18 mois tɛmɛna an y'a ye foyi ma kɛ fɛn ma fɔ donc 2022 fana charte de la transition révisera donc a révisera donc délai dɔ fana dira tuguni ko ni o kɛra normalement élection kun ka organiser donc transition kun ka kun cɛ ni élection ne bon sariya kura min charte min filɛ ka réviser CNT maaw fɛ donc an y'a ye k'a fɔ dɔ farala jamanakuntigi ka fanga kuntagala kan wa o dɔrɔn tɛ tuguni ni a bɔra ni élection ko k'a bɛ kɛ il est légitime k'i yɛrɛ présenter avec a bɛ se ka kana bɔ président place la a bɛ se k'i kana bɔ député place la o bɛɛ bɛ se ka kɛ alors que charte dɔ in fana na o kun b'a daga ye a kun fɔra le président n'est pas éligible aux élections normalement président bɛ élection organiser o la minnu b'u kan bɔ olu de b'u yɛrɛ présenter ale man ka ye élection na bon an nana o y'o sariya kisɛ in bɔ yen nɔ o ye o falen sisan san 5 yɛrɛ farala kan bon est ce que san 5 de farala kan wa ɲininkali bɛ yen nɔ parce que u ko san 5 farala kan renouvelable o kɔrɔ ko n'o san 5 banna ni ko taabolo ma ɲɛ dɔ wɛrɛ bɛ fara a kan n'o fana banna ni ko taabolo ma ɲɛ dɔ wɛrɛ bɛ to ka fara a kan est ce que i y'a faamu donc fo ka taa pays stabiliser o bɛna stabiliser kuntagala jumɛn kɔnɔna na o ma si dɔn fɔlɔ
Baasi t'a la an bɛ segin ma sɔɔni Tarawele Burama nin sariya min talen filɛ nin ye an kɔni y'a ye k'a fɔ hali ni sariya in ma promulguer hali n'a ma sabati k'a fɔ k'a bɛ na hali n'a ma an bɛ yɔrɔ min na an bɛ don min na an bɛ sanga min na a ma bila sira la mais a kɔni votera donc a tɔ bɛ gouvernement de bolo ani cour constitutionnelle bolo mais sariya in changement Abdoulaye Mayiga bɔlen ka kuma minnu fɔ sisan o bɔlen kɔfɛ changement jumɛn de kan ka don a la a bɛ est ce que mɔgɔ bɛ se ka i jigi da a changement ninnu k'a bɛna ni basigi ye. Bon, an bɛ segin hali bi ka bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ an bɛna kuma fɛn min kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye charte de la transition ale ka révision ye o kumakan mun bɛ yen k'a fɔ ni a waleyara parce que a kumakan kun caman bilala sen kan n'i y'a ta i k'a lajɛ concertation nationale mun kɛra ni o kɛra sababu ye ka charte des partis politiques ka se ka o ci a kan ni k'o loi abroger o kuma sen fɛ laɲini dɔw tun bɔra k'a fɔ président de la transition ko k'a kɛ président de la république ye pour un mandat de 5 ans depuis o phase nationale la kumakan in kun bilala sen kan bon o ko kɛlen ni dugudenw ka concertation y'a kuma fɔ a tɛ se ka waleya fiyewu f'a ka taga kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛ ka jamana kɔnɔdenw représenter ni o ye conseil national de transition ye kuma mana fɔ cogo o cogo jamana kɔnɔdenw fɛ bɛn mana k'a kan cogo o cogo tant que a ma taa olu fɛ yen parce que olu de bɛ n'a fɔ bi jamana kɔnɔdenw ka représentant Mali kɔnɔna la bi olu de bɛ o baaraw la ani o jɔyɔrɔw la donc bɛɛ lajɛlen kun sigilen don a kan k'a fɔ k'a bɛna taa olu fɛ yen mais a bɛna taga olu fɛ yen wagati jumɛn ani a bɛna tɛmɛ wa a tɛna tɛmɛ wa o kuma o kun bɛ sen na mais an bɛ se k'a fɔ bɛɛ kun sigilen don n'a kan fɛnɛ k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a taara bilaɲini kɛra mun ye k'a fɔ san 5 ko k'o di Asimi ale ni a ka jɛkulu ma ani ka tila k'a fɔ ni kalafili bɛ kɛ san 5 kɔfɛ a bɛ se k'i présenter an bɛ se k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kun sigilen don n'o ye k'a sababuya kɛ k'a fɔ concertation tɛmɛnen jaabiw bɔlen an y'a ye k'a fɔ furugufurugu ma caya mankan ma caya o tɛmɛnen kɔfɛ Mali bɛ dynamique non mankan ma caya non maa si non an bɛ se k'a fɔ phase nationale in voilà phase nationale in ko kɛlen mɔgɔ caman y'a ka fɛnw yira mɔgɔw bɔra an y'a ye k'a fɔ mɔgɔw ye taamaw bolo da yɛrɛ région jumɛnw na région jumɛn na Bamakɔ yan yɛrɛ palais da ou bien e kun tɛ Mali la non o mun kɛra o mankan fɔlɔfɔlɔ mun kɛra mankan in fɔlɔfɔlɔ kɛra ka sɔrɔ nin ko ma kɛ o mankan in sɔrɔla mun de fɛ parti politiques ka charte bɔli ko ani k'a fɔ ko parti politiques bɛna ci hakili la k'a fɔ parti politiques ye conférence de presse ko o de kama parti politiques ma mɔgɔw labɔ ne bɛ ka palais ta min fɔ jamanaden dɔw yɛrɛ de bɔra k'a fɔ kuma min fɔlen filɛ nin ko nin ye concertation et résultat national ye kuma jɛnɛ an y'a ye k'a fɔ parti politique o kun ye parti politique cilen kun ye recommandation dɔ de mais k'a fɔ ko ka san 5 di ka 100 millions ani fɛn ninnu o bɛɛ tun b'a kɔnɔ mais peut-être président ka sigili san 5 ka san 5 wɛrɛw d'a ma o de yira sanfɛ mais point wɛrɛw kun bɛ yen donc mɔgɔw bɔra dɛ donc mɔgɔw bɔra mais an bɛ se k'a fɔ bi n'i y'a ye n ye kuma kɛ k'a fɔ mɔgɔw ma bɔ CNT ni voté jeudi le 3 juillet an bɛ don jumɛn na bi samedi le 6 juillet e ye marche ko kuma mɛn hali n'a y'a sɔrɔ a fɔra k'a fɛngɛnna donc an bɛ se k'a fɔ en un mot en global seulement maliyɛn caman kun sigilen don ni a ye kuma lasurunya la k'a fɔ Asimi mandat a bɛna prolonger ka da mun de kan n y'o de kuma fɔ an bɛ dynamique dɔ de kɔnɔna la bi o ye dynamique jumɛn de k'a fɔ Mali ale ni Sahel jamana dɔw y'u bolo di ɲɔgɔn ma ni o ye la confédération des alliances des états du Sahel ni o ye AES ye o AES n'i y'o kuntala ta k'a lajɛ olu de farala ɲɔgɔn kan ka devise kelen kɛ ka hymne national kelen kɛ ka fɛn kɛ k'a fɔ k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma janko terrorisme kɛlɛ mun bɛ yen ni jamana saba ninnu n'a kɛlen don ka dadigi kɔ o la a ka ca san 10 ye o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na janko jamana saba ninnu u bɛ fantanya mun kɔnɔna la o bɛ se ka bɔ kɔnɔna la janko jamana saba ninnu u ka degun ka se k'a bɛɛ ta ɲɔgɔn na bon n'i ko ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bin fɔ ni Niger olu ye u ka président kɛ président de la république ye ka mandat di a ma a bɛ se ka baara kɛ cogo min na bonya ni lafiya kɔnɔna la an y'a ye Burukina fɛnɛ olu fɛnɛ y'u ka président danaya kura d'a kan ka tila ka san 5 fɛnɛ di a ma a bɛ se ka baara kɛ ka sɔrɔ kiiri t'a la wɔyɔ t'a la donc bɛɛ kun sigilen don ka jumɛn de ma kɔnɔ o ye Mali an dun b'a dɔn k'a fɔ Mali ni nin jamana saba in de bɛ tɔn kelen kɔnɔ ni tɔ fila ninnu y'a sɔrɔ a ka ca Ala fɛ k'a fɔ Asimi Goïta hali ni malidenw ka bɛɛ lajɛlen ma jɛn n'a ye k'a fɔ ko ani ninnu saba bɛɛ ka taa sira kelen fɛ bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ notamment Dike Asimi de ye président en exercice de la confédération des états du Sahel ye jamana tɔ ninnu mandat b'olu bolo ka se ka baara kɛ u ka jamanadenw tɔgɔ la pourquoi pas Mali ka mandat a tɛ di Asimi ma a ka se ka baara kɛ malidenw tɔgɔ la en même temps
kunkilenna mun sigira ni o AEC olu bala jelen olu bɛ se ka waleya cogo min na donc charge kɛra an y'a ye k'a fɔ a bilala CNT ɲɛkɔrɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen a ye k'a fɔ 131 député 131 olu de jɛnna n'a ye mɔgɔ ma sɔrɔ k'a fɔ mun ko ma jɛn n'a ye wa mɔgɔ ma sɔrɔ k'a fɔ fɛnɛ k'a y'a da de donc o b'a yira k'a fɔ CNT kɔnɔna la olu maaw fɛnɛ kɔni kun sigilen don a kan k'a fɔ baara in a bɛ cogo min na yɛlɛma man ka don a la bɛn bɛ kɛ nin ka maliyɛndenw k'a ye et puis n'i ye kuma lasurunya fɛnɛ san 5 mun filɛ nin ye n'an b'a fɔ pour Assimi Goïta an bɛ se k'a fɔ les 5 ans là c'est pas pour Assimi seulement ni ye fɛn dɔ de ye mandat dɔ de ye mun dilen don malidenw ma parce que an bɛ donnin min na ko bi k'a daminɛ 2020 na ka n'a bila 2025 na Mali ye tranche dɔ de ta Mali ye chemin dɔ de ta Mali ye parcours dɔ de ta o parcours pour que ko achever o tɛ achever Assimi kelen o bɛ achever maliyɛn den cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen de parce que à tout moment non seulement président b'a fɔ anw yɛrɛ fɛnɛ b'a dɔn k'a fɔ bi anw bɛ chemin mun kan an tɛ se ka retour kɛ on dit que toujours l'état est une continuité ni dun ko bi k'i bɛ Assimi ale n'a ka gouvernement falen bi k'i bɛ na ni mɔgɔ wɛrɛ ye a bɛ kɛ ko wɛrɛ de ye o tigi fɛnɛ bɛ na o bɛ na ni idéologie kura de ye o bɛ na ni hakilina kura de ye o bɛ na ni miirina kura de ye o bɛ na wuli fɛnɛ k'a fɔ ale n'a ka mɔgɔw olu de bɛ se ka baara in fɛnɛ ta o cogo la donc o b'a yira k'a fɔ chemin mun bɛ an bolo o chemin an bɛ n'o sigi nin yɔrɔ in na chemin kura wɛrɛ ka ta donc pour ne pas revenir en arrière kuma bɛɛ an kana to tɛti falen ko ninnu na Assimi ye parcours mun ta parce que maliyɛnw bɔra k'a applaudi ka sɔrɔ bi tɛ depuis le 14 janvier journée de la kosɛbɛ an lagɛbagaw ladɔnniya k'a fɔ ko sɛbɛn kɔni ye ni sariya voté maa 131 maa ma sɔrɔ min ko k'ale ma jɛn n'a ye wa maa ma sɔrɔ k'a tɛgɛ lajigin mais an b'an lagɛbagaw ladɔnniya fana k'a fɔ ko CNT maa bɛɛ ye Assimi yɛrɛ ka maa nominenw ye mɔgɔw tɛ jamanadenw ye maa minnu élu ka taa ou bien jamanadenw ye mɔgɔ minnu bila u ka kumaw tɔgɔ la donc Abdoulaye an bɛ segin i ma ne Traoré y'i bolo sigi fɛn dɔ kan sisan ko l'état est une continuité est-ce que o principe in bɛ se ka acté Mali la n'an y'a ye k'a fɔ bi bi in na ni an bɛ Assimi ka voix kan o ni IBK ta c'est a bɛ opposé la est-ce que nin principe in certes an b'a ye tubabuw kɔni b'a fɔ l'état c'est une continuité a bɛ fɔ jurukow ta fan fɛ n'i taara juru ta bangebagaw fɛ a bɛ fɔ l'état est une continuité mais est-ce que anw ka jamanaw la la politique de l'état c'est une continuité la politique de l'état est une continuité mun na parce que o kɔrɔ ye min ye ni jamana ɲɛmɔgɔ dɔ tɛmɛna ni e nana o kɔfɛ a ye sira min da walima a ye baara mun kɛ e kana fɔ k'i b'o bɛɛ kɛ fu ye ka i sen da o bɛɛ kan k'a fɔ k'i bɛ sira kura ta ka a yira k'a fɔ ko président min fɔra i kɔ k'o ma fɛn kɛ bon an dun y'a jateminɛ IBK ka waati IBK ye fɛn caman kɛ sira dilanna ekɔliso jɔra baloko kun fana a kun nɔgɔyalen don waati dɔ la mais min yɛrɛ kɛra sababu ye ka IBK lata o ye l'insécurité de bon hali sisan ani élection législative ani élection voilà o fana ça a été dénoncé à plusieurs niveaux mais aux questions d'insécurité hali bi an b'o kɔnɔna na Mali ma stabiliser fɔlɔ bon a bɛna stabiliser don jumɛn sisan normalement ni politique ninnu bɛ k'u ka politique de lajɛ sisan an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ sisan pour que an bɛ insécurité min kɔnɔ an ka se ka bɔ o kɔnɔ bon o dun nalen o ye délai min di k'u bɛna baara kɛ o kɔnɔ ka taa ka élection organisée donc a yirala k'a fɔ élection dɔ a ma da sa donc sisan yɛrɛ attaque yɛrɛ mɔgɔw ye bɛ ka ye attaque bɛ ka kɛ bon sisan l'état est une continuité bi kɛ niveau min na o ye baara minnu kɛra jamana kɔnɔ jamanaden kɔrɔ fɛ ni kura bɛ na a ka essayer k'o siraw ta k'o changer ninnu fana ka dɔ fara o kan hali ni a bɛɛ ma se ka ban bon sur le plan politique an tɛ démocratie fanga la an bɛ transition de la donc ni an ko k'an bɛna ninnu ka sira ni o comparer bon a tɛ se ka comparer sira dɔw fɛ fana basi t'a la an b'an to de la an bɛ don hali sisan éligible ko i b'a fɔ maa minnu ni charte de la transition kun y'a yira k'u tɛ se k'u kan bɔ o tɛ Assimi kelen dɔrɔn ye o dɔw kun ye hali fɛn gouvernement mɔgɔ dɔw kun yira la k'olu tɛ se k'u kan bɔ premier ministre tun b'o la militaire dɔw tun b'o la an yirala k'a fɔ fɛn min votelen filɛ projet min votelen filɛ a yirala k'a fɔ non simplement président bɛ se k'a kan bɔ ni élection kɛra kɛta ye don nataw la gouvernement mɔgɔw bɛ se k'u kan bɔ conseil national de la transition mɔgɔw fana bɛ se k'u kan bɔ oui ni est-ce que nin a votelen ni bi cɛ e ka ɲininkali sera population mɔgɔ ma min y'a hakilina di nin kan wa bon ne ma reportage kɛ ma wuli ka maaw ɲininka a kɛra nin projet de loi in kan mais a bɛ min ko fɔ dɔrɔn
k'a fɔ ko ninnu bɛ se k'u présenter ni élection bɛ organisée o bɛ mun yira comme parti politique cilen don démocratiquement ni élection bɛ kɛ parti politique de kan ka si mais sur le plan démocratique il faut que yamaruya ka di maa dɔ ma minnu bɛ se k'u kan bɔ ka fanga jamana ɲɛmɔgɔya ɲini bon a dun kun fɔra charte kɔnɔna na san'a ka réviser ko président tɛ se k'i kan bɔ fɛn nɔfɛ mais mun de la sisan o y'a réviser k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se k'i kan bɔ donc o bɛ mun ko fɔ hali ni fanga ko k'a bɛ fɛn Assimi a une forte chance k'a fɔ k'a bɛ to fanga la tuguni ani maa fɛn fɛn bɛ gouvernement na ani minnu bɛ CNT la olu ma bɔ yen fɔlɔ o sira in b'o de yira donc hali ni élection ko k'a bɛ kɛ ni mɔgɔ yɛrɛ nana k'a bɛ ni i kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ donc a ka ca o tigilamɔgɔ fɛ o tɛ chance sɔrɔ sira si la ka ninnu to yen nɔ sira in b'o de yira. Basi sala donc Burama merci Emma on kɔni y'a ye k'a fɔ ko 5 ans renouvelable 5 ans renouvelable wagati ma fɔ une seule fois ma fɔ 2 fois ma fɔ 3 fois ma fɔ mais an y'a ye k'a fɔ fɛn argument min utiliser len non c'est refondation pacification i b'a fɔ ka jamana stabiliser ka fɛn kɛ e bɛ mun de faamuya wagati ma fɔ 5 ans renouvelable la a dun fɔra 5 ans renouvelable donc a bɛ se ka interpréter cogo bɛɛ la. C'est-à-dire an bɛ kuma lasurunya ɲɔgɔn bolo chaque fois an y'o de fɔ fɛnkɛ Mayiga bɔra k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la sisan ni i bɛ k'a ka départ ta i k'a lajɛ le 18 juin 2020 i bɛna ye k'a fɔ problème crucial kun ye jumɛn de ye ça c'est l'insécurité grandissante dans le pays donc ni dun y'o ta i k'a lajɛ Assimi ninnu nana o kelen de kan u y'o engagement de ta maliyɛnw ye k'a fɔ ils vont essayer de faire tout pour que ka se ka paix sabati jamana kɔnɔ ka stabilité sabati jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na o engagement de tara u ye wa malidenw b'o de kɔ o de kosɔn an ye kurantigɛw kunyu ka embargo muɲu ka fɛn bɛɛ muɲu gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ k'a bɛɛ muɲu donc objectif principal ye jumɛn de ye Mali kɔnɔ bi nin bɛɛ kɔfɛ maliyɛndenw ka muɲu kɔfɛ o ye de k'a fɔ basigi ani lakana ka sabati jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na bon n'i y'o basigi ni o lakana o tɛ k'o lajɛ an ka jamana kɔnɔ bi i bɛna ye k'a fɔ l'homme idéal c'est qui bibina n'i ko ko Morikɛ k'i bɛ kuranɛ minɛ ale la i b'a di jɔn de ma ou bien i bɛna mun de di Morikɛ ma donc an bɛ se k'a fɔ an bɛ k'o sécurité mun fɔ bi an bɛ ka guerre mun fɔ bi de guerre in ye jɔn ye militaires de don donc n'i y'o dun o militaires ta k'a lajɛ an bɛ se k'a fɔ toutes les uniformes aujourd'hui olu de bɛ ka fanga in diriger bi wa kɛlɛ b'olu de bolo bi k'a daminɛ corps bɛɛ lajɛlen na donc o armée de engagé len don bi kɛlɛ ko kama Mali dun ko bi k'ale ka priorité ale ka laɲini fɔlɔ ye bi o ye sécurité de parce que n'i y'a mɛn k'a fɔ développement bɛ sabati jamana kɔnɔ dun ka fa ka se ka sabati jamana kɔnɔ i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn fɔ hali an ka sigi ka kuma lafiya ni basigi kɔnɔ il faut que lakana de ka sabati jamana kɔnɔ ni lakana tɛ jamana o jamana na jamana tɛ donc ni an b'o baara la qui de mieux pour que ces hommes là ka se ka baara in k'ale abouti a ɲɛ la donc kumakan bɛ jumɛn na 5 ans de mana n y'o de fɔ kuma kɔnɔna la c'est pas pour Assimi c'est pour la survie de Mali parce que an bɛ guerre mun kɔnɔ bi qui est la guerre contre le terrorisme. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ guerre mun don. C'est pour le Mali. C'est pour le Mali. Assimi c'est pour le Mali. Oui, mais ne ko 5 ans c'est pour le Mali. Malien dɔ bɛ se. Non, Assimi est forme de que ça soit la tête de Assimi ou bien la tête de Maliki Diaw. Hali ni o ninnu tête ninnu bɔ yen bi. Obligatoirement hali ni ye élection kɛ, tu vas avoir un nouveau président ou bien un président de l'Assemblée nationale. Quand même toujours hali waati wɛrɛ bɛ Mali bolo min tɛ 5 ans. Peut-être 5 ans min dilen filɛ, a dira peut-être Assimi ne bɛ tête la, Assimi ne bɛ to tête kama comme i y'a fɔ cogo min na. I mana kuranɛ minɛ mori la, i bɛ kɛlɛkɛminɛ jumɛn na. Voilà, kuma in de bɛ yen quoi. 5 ans a dira Assimi ne ma. Non, 5 ans. À 5 ans. Parce que Mali. Non, nous Assimi représente l'État malien aujourd'hui. Mais sans Assimi, le Mali survivra. Il y a un président joli terminal le toko te fort bibina. Donc le Mali n'est pas forcément lié à Assimi. Al nous sera bibina. Assimi le Mali représenté, mais la survie de l'État malien, il va falloir Mali baloli au Sri Lanka. Comment non? Ni ne ko 5 ans c'est pour le Mali. Assimi est là pour les Maliens. Assimi be Maliens de kama. C'est-à-dire Assimi sigi kun ye jumɛn ye? I bɛ ka taara Assimi nana n y'o de fɔ kuma global la o Assimi sigi kun ye ka lakana de sabati. Lakana in bɛ sabati jumɛn pour les 23 millions maliens. Malien den bɛɛ n'a o ka kan. Donc Assimi ninnu ka devoir ye jumɛn de ye bi? O ye de ka Maliens lakana a n'u bolofɛnw lakana. Donc ça c'est pour le Mali. 5 ans in kuma in surunya ye jumɛn ye? An bɛ mun kɔnɔ bi n'o de fɔ kuma priorité la. N'i ko bi anw ka jamana kɔnɔ basigibaliya min bɛ yen
attaque terrorisme mbega ke bɛɛ k'a fɔ mardi le 1er juillet cette localité olu bɛɛ confrontera avec les attaques terroristes. Donc an b'o mun kɔnɔna la bi e bɛna ye k'a fɔ e bɛna wuli yɔrɔ jumɛn de la ka taa campagne kɛ jamana min bɛ est ce que mɔgɔw yɛrɛ tɛ nin kɛ fatɔ ya parce que dans tout pays il faut que aw k'a dɔn k'a fɔ aw ka priorité ye jumɛn ye laɲini ye jumɛn de n'an m'o dɔn aw bɛ taga aw kunfɛ wa n'aw m'o dɔn taga yɔrɔ ti k'aw la an y'a ye k'a fɔ ala ma hinɛna Sumala la ale ye campagne ninnu dɔw kɛ tantɔ a nin tora a la parce que hali n'a ni ma to a sen fɛ a bɔlen ka na ala ma caman d'a ma bilen donc an bɛ se ka na ni jamana b'o lakanabaliya kɔnɔ priorité bɛɛ bɛ se ka ɲɛsin mun ma fɔlɔ o ye lakana de ye o lakana dun filɛ bi n'i ko k'o ka sabati o baara kɛbaga tɛ cɛ si ye ni finitigilakaw tɛ parce que hali n'i taara ni Asimi ninnu k'olu bɛɛ bɔ yen bi i bɛna ni mɔgɔ min ye i bɛna tila ka na jɔ o finitigilakaw de la fɔlɔ pour que e yɛrɛ ka sécurité k'o lakana fɔlɔ ka tila ka jamana kɔnɔdenw ka sécurité lakana donc o de kosɔn n y'a fɔ n ko san 5 in dira maliyɛnw ma a dira maliyɛnw ma mun kama o ye k'a fɔ maliyɛnw ninnu bɛ baara mun kɔnɔ bi an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que n'a nana k'a fɔ k'an bɛna don divagation kɔnɔna la ka to sama-samali ninnu ni divers ninnu na su bɛ ko an na an bɛ yɔrɔ min na bi il faut qu'on reconnaisse que le Mali est en guerre ni Mali bɛ guerre de la situation d'urgence dɔw de kan ka bila sen kan ka laɲini dɔw de prioriser ni olu sera ka sabati an mago bɛ fɛn o fɛn na ni o ye k'a fɔ éducation ka sabati denmisɛnninw ye développement ka sabati jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati mais an tɛ se k'an da fa mugu jalan na k'a fɔ k'a ɲigin ji ti anw da anw b'a dɔn k'a fɔ anw bɛ guerre min kɔnɔna la bi terrorisme minnu filɛ nin ye bi n'u bɛ ka bingali walew ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ n'i y'a da anw n'u dɔrɔn ma ni an b'a sɔrɔ kɛlɛ banna bamananw ko ten sɛmɛyɔrɔ yi sanfɛ yiri n'i sigi yɔrɔ ɲalen don o b'a tigɛlen don n'i ye sɛnugu jɔlen fɛn dɔ de b'a kunkɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɔra k'a ye fɛnɛ 4e conférence internationale mun kɛra pour le financement du développement premier ministre y'a kuma fɔ k'a fɔ ko communauté internationale minnu sigilen don ka terrorisme kɛlɛ a bɛ ka propagande Sahel kɔnɔna la u k'a dɔn k'a fɔ terrorisme kɛlɛ tɛ Sahel ko dɔrɔn ye terrorisme kɛlɛ an bɛ donni min na ko bi ko diɲɛ mɔgɔ kan ka wuli de k'a déconnecter ani u dɛmɛ jɛkulu donc n'a ma ɲa k'a fɔ a ye n dɛmɛ n ka wara la il faut k'a ka kunyafan ka sɔrɔ u yɛrɛ bolo fo anw maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ bi san 5 mun filɛ nin Asimi bolo san 5 in kun fɔlɔ ye jumɛn de o ye lakana de lakana n'i ko k'a ka sabati an bɛnna kuma la sisan i y'a fɔ ko san 5 min filɛ nin Asimi bolo hali sisan an bɛ segin ma Abdoulaye est-ce que dafalen bɛ la ka fara nin thème in kan walasa an bɛ se ka don an ka thème filanan na cogo min. Bon, min bɛ ne bolo dɔrɔn san 5 min filɛ nin ye comme la priorité des priorités des autorités c'est la stabilisation du territoire donc an dun y'a jateminɛ insécurité kɛlɛ a bɛ jamana bɛɛ la wa a tɛ ban don kelen donc jamana ni état bɛ nin cogo la jamana bɛɛ bɛ fɛɛrɛ de tigɛ pour que pays ka stabiliser mais a bɛ stabiliser cogo di insécurité mɔgɔ kelen tɛ se ka insécurité kɛlɛ jamana fɛn fɛn bɛ insécurité tigɛ i b'a sɔrɔ bolo i bɛ se k'i sɛmɛ fɛn dɔ la pour que i ka laɲiniw ka se ka sabati Mali filɛ nin ye insécurité min kɔnɔna na est ce que a bɛna ban san 5 in kɔnɔna na on ne sait jamais n'a ma bɔ san 5 kɔnɔna na san 5 yɛrɛ min bɛna fara kan tuguni a bɛna bɔ o kɔnɔna na wa on ne sait pas donc san 5 in a t'i n'a fɔ insécurité kelen don k'a couvrir d'une part a bɛ mun yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen taabili ko t'u kɔnɔ fɔlɔ donc mun bɛna yira maaw la fɔlɔ an bɛ insécurité min kɔnɔna na a bɛ yira k'a fɔ ko le pays n'est pas stabilisé hali élection n'i y'a ye élection tɛ ka organiser n ko insécurité de ko don o ko élection tɛ se ka organiser tant que pays ma stabiliser bon élection dɔ bɛ yen o organisera par exemple oui le référendum pour la constitution voilà donc référendum ka girin ni élection présidentielle a ka girin n'a ye donc mɔgɔw kan k'u yɛrɛ question poser o kunna mun na élection ma se ka organiser référendum dun sera ka kɛ jamana fan 14 bɛɛ la on se pose la question mais ni o bɛɛ kɔfɛ sisan san 5 yɛrɛ nana di ko o san 5 c'est pour que l'état se stabilise mais est-ce que stabiliser bina se ka na o san 5 kɔnɔna na on ne peut pas le concrétiser tant que o san 5 fana ma ban donc ni o dun banna mun bɛna kɛ o kɔfɛ tuguni élection ko kuma kɔni tɛ fɔlɔ baasi tɛ donc an bɛ don an ka thème filanan na o de la an y'a fɔ wagati b'an kɔ an ye k'a fɔ mardi don an kɔni jamana wulila ni kunnafoni dɔw ye kunnafoni min ye maa caman dusukun kisi kasa n'o ye k'a fɔ attaque ciblée dɔw kɛra Bamanci wale mɔgɔw fɛ donc Burama est-ce que i bɛ se ka hakilina jigi kɛ mardi
attaquer cible mulu kɛra ka ɲɛsin Mali ka position dɔw ma fo ka se particulier dɔw ka fɛnw zinu ma bololafɛnw ma. c'est-à-dire yani an ka don attaque ninnu na an bɛ tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an ka militaire fɛn fɛn bɛ les vaillants militaires minnu bɛ yen k'a fɔ u niw tora janko jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kisi ani fɛn minnu bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'olu fɛnɛ civiliw k'u nin tora a la an bɛ tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ u nin tora jamana ko de la ala k'u dayɔrɔ suma yarabi ala ka limaniya d'u kɔ ma ka wele bila maliyɛn cɛman ni musoman kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen ma finitigilakaw ni civili fɛn o fɛn bɛ k'a fɔ kɛlɛjugu in kɛra sababu ye ka u bɛɛ nin bɔnɛ an ka hakili to u kɔw la ka sababuya kɛ k'a fɔ maa si ka laɲini tɛ nin ye o de kosɔn su ni tile an bɛ a ɲini ala fɛ ala ka basigi sabati anw ka jamana in ale kɔnɔna la n'i y'a ta i k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tarata don ni o kɛra juillet kalo ale tile gale san 2025 ataki kɛra an ka jamana marabolo 7 de kɔnɔna la donc kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ta bonyana kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ o ye Kaye marabolo kɔnɔna de Kaye marabolo mun bɛ yen k'a fɔ gouverneur mun bɛ yen ni o ye général Sumare o y'a essayer ale ka résidence ka se ka o attaquer mais an y'a ye k'a fɔ an ka golomasiri tabaw i n'a fɔ u bɛ wagati jan bɔ baara mun na k'a fɔ bingalikɛlaw wagati o wagati n'u y'a laɲini ka se sigida dɔ ma u bɛ se ka wuli joona avec professionnalisme ka se ka dankari kɛ u la ka bolo da u kan ka se ka u bolofɛnw fɛnɛ minɛ u la donc o baaraw an bɛ se k'a fɔ u y'o de mini mardi don tɛmɛnen kɔnɔna la o mun sera ka kɛ sababu ye fɛnɛ terrorisme 80 bɔɲɔgɔnko ka se ka o bɔnɛ u ni na ani ka u bolomafɛnw minɛ u la donc o siratigɛ kɔnɔ fɛnɛ an y'a ye k'a fɔ ka jeunesse u fɛnɛ bɔra ka détermination dɔw yira k'a fɔ qu'ils sont tous derrière leur femme parce que an y'a ye k'a fɔ u ka wulikajɔ ko in kɛra wagati min na au même moment sɔrɔsiw sera ka ninnu neutraliser à ce même moment fɛnɛ population sera ka bɔ ka marche pacifique ba kɛ k'a yira k'a fɔ malgré tout malgré k'a fɔ ni bagabagali ni jatigɛ walew bɛ sen na olu kɔni bɛ u ka golomasiri tabaw kɔ a sera ka kɛ sababu fɛnɛ u ka wulikajɔ cɛman fɛnɛ kɔnɔ u ka se ka terrorisme caman fɛnɛ bɛ minnu tun bɛ ka essayer ka boli walima k'u dogo ka se k'olu dɔw démanteler k'olu minɛ k'olu di golomasiri tabaw ma sur ce lieu fɛnɛ an bɛ welekan dɔ de bila nin moment in kɔnɔna la an ka essayer an kana don propagande kɔnɔna la c'est vrai que les forces armées de sécurité maliennes ils ont besoin de notre soutien et notre appui concernant information kɔnɔna la mais fo an k'a dɔn k'a fɔ nin baara in kɔnɔna la anw ka devoir yɛrɛ ye jumɛn ye o ko kɔnɔna la devoir fanba ye jumɛn ye o ye de k'a fɔ n'an sigara mɔgɔ min na an ka finitigilakaw wele an kan'a fɔ k'a fɔ an b'an ka kiri tigɛ an yɛrɛ mais o même moment fɛnɛ kɔnɔ an kan'a essayer k'a fɔ jugugalonw k'an b'o da ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ nin ko ninnu tɛ kosɛbɛ. Abdoulaye Burama kɔni bɔra ka walawalali kɛ a kɛra mardi don ka ɲɛsin an ka golo tabaga ma an y'a ye k'a fɔ discussion bɛ se ka kɛ caman kan contradiction bɛ se ka kɛ jamana mago b'o yɛrɛ de la k'a fɔ ko démocratie o tɛ démocratie ko ye jamana mago bɛ o hakilina falen-falen yɛrɛ la mais an bɛɛ bɛ sɔn min ma an bɛɛ bɛ jɛ min ma o ye k'a fɔ minnu bɛ jamana fini don ka taa jamana défend o ye an bɛɛ ka mɔgɔw de an bɛɛ ka mɔgɔw de b'o la jamana bɛ ka défend an bɛɛ lajɛlen de parce que n'a wusura a dama n'an si de la an kɔni y'a ye k'a fɔ attaque in kɔnɔna na maa caman ka wale sera ka kɛ réseau kan fɛnw ye filmeliw kɛra téléphone portable la mɔgɔw y'u ɲɛdaw bɔ mɔgɔw ye mɔgɔ wɛrɛw minɛ fo ka taa se ko wɛrɛw ma e bɛ faamuyali jumɛn de faamu ka ɲɛsin nin ma alors que an y'a ye k'a fɔ principalement nin ko ninnu kɛra mɔgɔw bɛ sensibiliser de k'a fɔ i ka to so attaque wagati i kana bɔ parce que e équipelen tɛ minɛn ti e bolo k'e bɛna taa k'a fɔ k'e bɛ maramafɛn k'e bɛ taa bamaci wale mɔgɔ dɔ minɛ ja ko fɛn fugariya tɛ mais a dɔw la e ka to so parce que i bɛn'u ka baara gɛlɛya yɛrɛ par exemple plus d'otages bɛ se ka y'a la e bɛ se ka kɛ hali dɔ ka fɛn dɔ bɛ se ka hali marifa ci e la ka sɔrɔ marifa ti e bolo mais an ye k'a fɔ o wagati kelen ninnu de la an ka population mɔgɔw bi bɔ minɛn t'u bolo foyi t'u bolo ou bien yɛrɛ peut-être i bɛ se ka dɔ minɛ yɛrɛ nin dɔw la dɔ bɛ se ka minɛ yɛrɛ ka faga mɔgɔw bolo alors qu'ale sen t'a la yɛrɛ. Oui. Bon, an bɛ ni min kɛ il faut contextualiser les choses a fɔ cogo min na ko jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ko nous sommes en guerre informationnelle. Bon, n'i ye maa caman ka jamanaden caman ka nin waleya in lajɛ i b'a bila minɛn kɔnɔ parce que terroristes mana attaque kɛ u b'u ka fɛnw filmer ka bila réseau sanfɛ. Bon, jamana ɲɛden minnu filɛ nin na ni kɛlɛ bɛ sen na olu ka baara tɛ olu yɛrɛ man ka ye kɛnɛma kuma tɛ ka taa fɛnw filmer kɛnɛma mais d'une part ça arrange l'État parce que de l'autre côté ni terroristes ye action minnu kɛ u b'a filmer ka bila réseau sanfɛ. Donc ni jamanadenw fana ni
kɛlɛ bɛ surtout n'a ye ka attaque in lajɛ an ye image caman sɔrɔ armée bɛ ka terroristes gɛn ka se ciw la donc dɔw y'a filmer a filmeli caman hali u bɛ minɛ yɔrɔ min na o caman bilala réseau sanfɛ d'une part ça arrange l'État mais d'une part aussi a bɛ population de bila en danger surtout minnu bɛ kɛnɛ kan ni kɛlɛ bɛ yen kɛlɛ dabɔra de finitigilakaw de a dira olu de ma donc olu de kan ka kɛlɛ kɛ jamanadenw jɔyɔrɔ a la min ye n'aw sigana maa min na a y'o o kofɔ o de la nɛgɛjuru siraw yɛrɛ bɛɛ bilalen don o kama n'a ye kunnafoniya fɛn fɛn sɔrɔ maa kan aw sigalen don maa min na a ye weleli kɛ hali ni aw y'a tigi minɛ a man kan aw k'a tigi faga n'a y'a minɛ aw bɛ se k'a siri k'a bila finitigilakaw ɲɛ olu de ka baara don olu de kan ka aw lakana mais marifa t'aw bolo aw bɛ bɔ ni kɛlɛ bɛ ka kɛ aw b'a fɔ ko yɛrɛ k'aw bɛ bɔ ka taa finitigilakaw o ye ka u ka ko compliqué u bolo de ni olu bɛ ka maa ninnu ɲini ka boli u kɔfɛ ni aw fana bɔra ka taa ye terrain sanfɛ mais kisɛ bɛ se k'i sɔrɔ i bɛ se ka sa a la mais u t'o yɔrɔ de faamu donc dɔw fana b'a dabɔ min kama k'an bɛ ka armée dɛmɛ donc d'une part aw tɛ ka armée dɛmɛ a bɛ ka baara compliqué olu de bolo tant que u bɛ kɛlɛ la a b'a to n'u tilala n'a bɛ se ka bɔ ka marche pacifique kɛ a bɛ se ka bɔ ou bien n'a ye kunnafoniya min sɔrɔ a bɛ se k'u wele mais k'u to kɛlɛ de la k'a fɔ ka bɔ ko u bɛ taa armée dɛmɛ fɛn na c'est pas normal o ye de k'u ka vie bila en danger ani tuguni ka baara gɛlɛya finitigilakaw bolo parce que terroristes ninnu u ma n'u ɲagami o la u t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na u t'u dɔn ka ɲɔgɔn dɔw bɛ taa armée ka finiw dɔw bɛ taa civil yɛrɛ ka fɛn dɔ k'u na k'a sɔrɔ o équipelen don ka na fo armée ninnu bɛ yɔrɔ min na ka na fo yen na ka na tiɲɛni kɛ bon ni situation bɛ nin cogo la jamanaden bɛɛ kan ka évacuer dans le lieu pour que ka sira to armée bolo a k'i ka baara kɛ baasi t'a la an ye k'a fɔ maa dɔw kɔni bolofɛnw an ɲɛ bɛ mobili caman jeni na n'o ye armée mobili o yɛrɛ bɔlen kɔfɛ an ye bolofɛn caman hali résidence caman ye fɛn na usine caman fana jeni na an y'o communiqué o ye réseaux sociaux sanfɛ principalement mun ne b'e bolo o la ou bien an bɛ yɔrɔ min na hali sisan i ma information sɔrɔ olu kan bon usine min jenina bɛɛ bɔr'o kalama ni o ye Ibi Group ka usine ye donc bon ni insécurité n'an bɛ insécurité kɔnɔna na bɛɛ kan k'i sigi ni situation dɔ de parce que n'i y'a ye o sera ka attaque kɛ yɔrɔ 7 la ɲɔgɔn fɛ min yɛrɛ de y'a to u sera k'o kɛ donc il faut se poser la question ils sont renseignés renseignement de bɛ d'u ma ensuite ils sont équipés jɔn bɛ k'u dɛmɛ sinon terroriste information jumɛn bɛ se ka kɛ n'u bolo ka yɔrɔ 7 bɛɛ viser ɲɔgɔn fɛ ka taa don au même moment ka taa don yɔrɔ kan k'a yɔrɔ bɛɛ attaquer ɲɔgɔn fɛ donc n'u bɛ yɔrɔ attaquer fana u bɛ ciblage de kɛ qui leur donne l'information on devrait se poser la question on leur fournit l'information mais qui il faut suspect dɔw bɛ jama la olu tɛ se ka ye donc ni nin sugu ninnu bɛ kɛ attaque yɔrɔ minnu jenina c'est une perte non pas pour usine tigi yɛrɛ tɛ mais pour l'état malien ensuite parce que ni usine jenina combien de Maliens travaillent dans usine kɔnɔna na donc a bɛna chômage joli créer a bɛna déficit financier joli bila a tigi kunna ni a ko k'a bɛ jɔ kura o bɛna fana taa wolo musaka joli la tuguni donc il faut vraiment mesurer les choses an bɛ waati min na i ko sisan baasi t'a la vraiment an bɛ segin ma Mayiga kɔni ye conseil dɔw di population kan ka min garder hali sisan ni attaque ninnu bɛ kɛ an fana ye réseaux sociaux sanfɛ communiqué caman b'o la o dɔ ye n'i bɛ so kɔnɔ k'i ka to so kɔnɔ a dɔ ye ko n'i bɛ kɛnɛma i k'a essayer tir tɛ ka kɛ fan min fɛ i ka boli ka t'i yɛrɛ dogo fan dɔ fɛ o bɛɛ bɔlen kɔfɛ e bɛ se ka jumɛn fɔ halisa population kan ka posture min garder ni attaque ninnu mana daminɛ par exemple u kana n'a fɔ k'u bɛn'u seli kɛlɛ la ou bien k'a fɔ k'u bɛ taa mɔgɔ dɔw minɛ c'est-à-dire kuma lasurunya la an bɛ hali bi hakililajigin de kɛ k'a fɔ ni attaque minnu kɛlen filɛ nin ye o de k'a jira hali bi k'a fɔ ko le Mali est en guerre faut que maliyɛn bɛɛ lajɛlen ko dɔn donc n'an bɛ guerre la i ye kuma mun fɔ o de bɛ na n'o ye an bɛɛ lajɛlen ka devoir ani mun ka kan an k'o dɔn n'an y'o dɔn donc non seulement appui kɛcogo a bɛ ɲa baara fɛnɛ mana kɛ fili t'i ye a la parce que n'i y'a ta i k'a lajɛ anw ka jamana in kɔnɔ depuis ko in daminɛ wagati bɛɛ lajɛlen bolo k'a fɔ terrorisme kɛlɛ nord ko dɔrɔn de don
Kidal Tesa ka Gauni Tomoktu nunu anana bo la ka ye fɛn mun bɛ tali kɛ an ka camancɛ an mara bolo olu de kun ka jugu kosɛbɛ moti ni banyangara nunu ni masina kɔnɔ hali bibi na olu dugu caman bɛ minnu bɛ ka wuli tourisme ko kɛlɛ la mais a bɛ bali mɔgɔ la k'a fɔ Kayi region jamana tilebiyan fan nunu na ko ka taa Ɲoro ale ta o menacelen don a mɛnnen don dɔɔni Ɲoro yɔrɔ caman bɛ yen bibi na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ attaque caman bɛ yen nin t'a siɲɛ fɔlɔ Ɲoro kɔnɔna la donc mais ka taa se Kayi fɛn mun bɛ tali kɛ Mondoro ni Sandare nunu na hali ni t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin kɔni bɛ kɛ a koba ye mun bonyana kosɛbɛ Kayi marabolo kɔnɔna la donc o b'a yira k'a fɔ tourisme kɛlɛ bibi na Mali fan bɛɛ de don mais nunu ka laɲini ye fɛn dɔ de ye sinon u mana sebaya kama tourisme nunu bɛ na ni fɛn o fɛn kɛ an t'a ye k'a fɔ k'u ye exploit sɔrɔ ou bien k'a fɔ k'u ye bin kɛ armée kan ka taa kɛ perte suguba dɔ ye armée ma o ti kɛ mais nin ye de ka na population k'u paniquer ka na jatigɛ walew du dusukun na ka na fɛn mun bɛ tali kɛ danayabaliya k'o sabati u n'u ka jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ minnu filɛ nin n'aw dalen don a la k'a fɔ ninnu bɛna se k'aw lakana ninnu tɛna se k'aw lakana donc nin wagati in de la anw population anw interpellelen don kosɛbɛ a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye an ka d'an yɛrɛ la filanan ye jumɛn ye an ka da la k'a fɔ armée mun bɛ yen i n'a fɔ a ye kuma fɔ cogo min na armée ninnu engagelen don a kama ils sont professionnels ou formés don a kama olu de pɛrɛnna fɛnɛ k'a fɔ k'u bɛ saya fisaya ni malo ye olu de sɔnna ka jɛ u fa n'u baw kɔ ka b'u muso n'u denw kɔrɔ ka taa ko nin y'olu ka baara ye pour que anw ka se ka lafiya donc o hukumu kɔnɔna la an kan k'a to olu k'u ka baara kɛ pacifiquement librement i n'a fɔ u b'a dɔn cogo min na pour que ko in a bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ma bonya Mayiga bɔra k'a fɔ ni population bɔra cogo sugu dɔ la ka taa u yɛrɛ sen don nin ko in na a caman bɛ yen u bɛ armée malienne ka baara gɛlɛya u bolo donc o kɔfɛ tuguni fo an ka da la k'a fɔ vraiment nin baara mun filɛ nin ye ɲɛmɔgɔw ye mise en place minnu bila sen kan nin ko in na an ka da u la ka tugu u kɔ ni communication ye parce que guerre mun filɛ nin ye ni anw b'a kɔnɔ c'est une guerre asymétrique bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn k'a fɔ jugulaka ye mɔgɔ min ye a dɔn man di bi kuma in kɔnɔna la i y'a fɔ Mayiga bɔra k'a fɔ ninnu bɛ information sɔrɔ cogo di localité 7 ka na u bɛ armement bɔ information u b'a bɔ a musaka u b'a bɔ donc o b'a yira k'a fɔ sponsor minnu b'u la ils sont très puissants parce que ni information yɛrɛ guerre yɛrɛ la mun ka bon kosɛbɛ o ye information de ni information t'i bolo kɛlɛ o kɛlɛ la i tɛ se k'o kɛ donc o b'a yira k'a fɔ ils sont bien informés donc o hukumu kɔnɔna la hali bi anw fɛnɛ nous devons être vigilants ka se ka information fɛnɛ sabati k'a di an ka armée ma en même moment fɛnɛ an bɛ interpellation mun kɛ o ye an ka sécurité d'état mɔgɔw ye vraiment ni attaque 7 in don kelen jamana kɔnɔ c'est trop donc u k'a essayer hali bi information u ka se k'a cɛri u ka se ka bɔ nin ko ninnu kalama non population bɛ a d'u ma mais olu ka baara de structure dɔw de sigilen don jamana kɔnɔ minnu bɛ nin attaque ninnu ka se k'a bɔ a kalama yan'a kɛ wagati cɛ donc o vigilance de kan ka bonya k'o renforcer pour que information a ka se ka sɔrɔ joona dan ka se ka k'u la yan'u ka wuli ka taa parce que nin ko mun filɛ nin ye kuma lasurunya na dɔrɔn attaque mana kɛ cogo o cogo c'est vrai que c'est les terroristes qui perdent mais jamana kɔnɔdenw ka perte fɛnɛ bɛ a la parce que a mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ kelen mɔgɔ fila que ça soit militaire ou civil u bɛ bɔnɛ a nin na an y'a ye k'a fɔ Kayita mun fɛnɛ kɛra usine minnu jenina ani tiɲɛni minnu kɛra dégâts matériels Kayi dɔrɔn tɛ quoi dégâts matériels kɛra fan caman fɛ perte humaine ma y'a la mais dégâts matériels kɛra jamana dun bɛ situation min kɔnɔna la bi n'a fɔra sɔrɔ man bon sɔrɔ fitinin minnu bɛ yen ou bien mɔgɔ minnu bɛ yen k'a fɔ olu ye sɔrɔbatigiw ye k'olu fɛnɛ ka sɔrɔ bɛ ka tiɲɛ a bɛ kɔlɔlɔ se jamana ma a bɛ kɔlɔlɔ se jamana kɔnɔdenw ma halisa ye min fɔ vigilance de population ni information minnu bɛ yen u k'olu partager en cas d'attaque u k'u yɛrɛ distinguer u k'u yɛrɛ bɔ u ka kɛlɛ to kɛlɛ dira maa minnu ma o de bɛ se ka na ni en même temps service de renseignement fɛnɛ hali bi u ka dɔ fara vraiment u ka fɛngɛw kan quoi wulikajɔw kan kosɛbɛ fana k'u dɛmɛ u ka baara la cogo min na o de b'an don an ka thème sabanan kɔnɔ n'ale y'an ka n'o ale bɛ an ka CNT an ka conseil national de la transition maa dɔ concerné an ɲɛ b'a la k'a fɔ tile fila in na an y'a ye réseaux sociaux sanfɛ k'a ye k'a fɔ Mamadu Awa Gasamba ale tɛ mɔgɔ dogolen ye ale bɛ Mali kɔni wasaden depuis tuma min na pouvoir démocratique bɛ wasaden kun don transition fana wagati an y'a ye k'a fɔ général d'armée Assimi Goïta a y'a nommé tuguni k'a kɛ k'a bila conseil national de la transition kɔnɔ. Oh, effectivement. Réseaux sociaux sanfɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ k'a ye wulikajɔ kɛ fo ka se Côte d'Ivoire ko faamaw ka wele sera a ma ka da a ka kuma dɔw kan k'a to Mali la est ce que nin kuma in ye tiɲɛ wa tiɲɛ tɛ? Tiɲɛ don parce que an y'a ye a minɛna kibaruya dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko a kelen ma minɛ ni maa dɔw fana minɛna mais an bɛ an sinsin min kan o ye Gasama ka ko ye parce que a minɛna kiiri tigilamɔgɔw de fɛ aéroport yɛrɛ la Abidjan
akun Anato parce que akun tara banna ka mo do bana atara sanga fo de la donc c'est ça willa de kabi sigi donc o fana ya mina bo amina ni kera mu kadaka ko en 2022 ay propos do tenu à l'encontre du président ivoirien yamna tierno ga plateau sans faire donc si a fin kera amadogo machila bon amina libe mun ko fo parce que ni pays fla yara be ni situation na ayre kuma min fo Alassane ma 2022 o fana kera ka soro o ga 49 militaires millions do yam ni ko da nyogo ma dron ale milali manga bale mogolaw parce que o wati jamana Mali ni Côte d'Ivoire fonyon ko alsi sa furugu be jamana fla nyogon tie donc ni ale tara kuma baw fo Alassane Ouattara du jamana nyemade ati ben jamana de Malion matogum na mayerka asim dogaya ati be jamana den shifana ma ikuga président doga mais euga président doga eklala ga boga jamana kon ka tulu fana fe mais no yebu nege bashitala Brahma aya ka fo sisi kon kera kan ka fo Mamadou Awa Gassama na le conseil national de la transition mayeka amnele no Abidjan Kadaka kaka kuma do réseaux sociaux sans fait appel à la insurrection no ka fo ko ka mɔgɔw jafarinya cogo min na ka mɔgɔw hakili fɛn kɛ u ka président lawuli ko kɛra ka kuma dɔ ye ka ɲɛsin président de la République de la Côte d'Ivoire n'o ye Alassane Ouattara ye a kɔni ka maa minnu b'a défense ta an bɛ se k'a fɔ a ka kan mɔgɔw wulilen don k'a fɔ k'a d'a kan k'a kun bɛ conseil national de la transition na o kun sababu la a tun ma ɲi ka minɛ nin position fila in e bɛ se ka information fɛn kɛ cogo di m'olu b'a yira k'a fɔ a minɛbaliya de tun bɛ bali mɔgɔ la a minɛlen o man ka bali mɔgɔ la ani mun b'a yira k'a fɔ nin kɔni man ka kɛ cogo foyi la. Vous savez, Mamadou Awa Gassama, ale ka minɛli Ivoiriens autorités fait. Je pense que question c'est une question très très pertinente. A sujet an bɛɛ kan k'a lajɛ fɔlɔ ji ɲɛma jɔlen na sabula ni tasuma ye bugu minɛ ji de b'o faga ni tasuma yɛrɛ wulila ji sanfɛ hakili de b'o faga. Rappel bɛ kɛ k'a fɔ depuis 2020 il y a une tension diplomatique entre le Mali et la Côte d'Ivoire concernant l'affaire des 45 militaires ou mercenaires ivoiriens. Est-ce que Nico 2022 il m'a souvenu donné depuis les régime démocratique? Ouais, mais tension ka bonya ka communauté internationale ou dado ala parce que bela jele aye ka fali Nations Unies au Conseil de sécurité des Nations Unies ou dado 49 militaires la kanga bla ya ira kantabla parce que wakati mna onya ke anya yi waron au lieu que olu ka bɔ ka gérer diplomatiquement olu bɔra ka bagabagal walu de kɛ ka tila ka nier tuguni fɛnɛ ka kɛ n'a fɔ état malien galon de da olu la donc tension bonya en bref quoi donc depuis au wakati kana bila bila au tension diplomatique c'est entre le Mali et la Côte d'Ivoire bela jele mo do an la sɔrɔ dɔɔni bɔra la on essaie de voir la situation mais sogo kumuni o kɔkɔ la bɔ mangun quoi donc o tension be bon o fɛnɛ tension kɔfɛ an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Mamadou Awa Gassama mɔgɔ don wagati mun na ni a sigira plateau kan n'a ko k'a bɛ kuma émission fanga bɛ bonya hali an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn n'a ka kuma ba fɔ ye c'est vrai que a ka kuma ba fɔ bɛɛ lajɛlen na président Assimi Goïta o bonya b'a yɔrɔ la donc tugu bɛɛ lajɛlen na parce que a yɛrɛ b'a fɔ ko ale olu ka défenseur ye a y'u ka avocat ye a y'u ka fɛn bɛɛ ale y'u ka contre bali ye donc o contre bali bɛ mɔgɔ min na yɔrɔ ni mɔgɔ min attaqué o la c'est à dire c'est comme s'il attaqué Mamadou Awa Gassama de là parce que ale de y'i kanto ko ale de y'u ka avocat ye jumɛn de ye o défenseur de donc ni ko bi n'o tugu ni ɲɔgɔn cɛ c'est comme si ko bi ni Mamadou Awa Gassama de ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ se k'a fɔ Mamadou Awa Gassama minɛli c'est une situation à bien réfléchir, à bien analyser parce que aminena kunyumeni koson. Kunyumeni la ou ya amine. Ube muneko. Ode koson kwen keni budget ni a jetemine ka ye na ye ka fo état malien ma communiquer baké ola. Est-ce qu'elle CNT communiquer là? Non, ode ningo état malien bebo de kono ni c'est comme si niko autorité malienne dro bebo kono CNT fra gouvernement ka bebo autorité malien kono. Donc problème est mouillé c'est ça. Peut-être le président si pouvoir exécutif kuma communiquer que ouais CNT kunga ouais kaka inquiétude donc au konna la ode koson nya fo ngoni tasma wula ji sanfé akli de bo faka donc on ya ye on y voit on ko folo la olu donna film konna la il ne faut pas que on état malien ka do fili kono ode koson nya uma communiquer que ne yɛrɛ ka jateminɛ la de dorete o be ka ko indi laje ji ɲama jɔlen na fɔlɔ parce que ivoiriens y'u sinsin mun kan
o de k'a fɔ u ka code dɔ de bɛ yen n'o ye code pénal 140 ye k'a fɔ Mamadu Awa Gassama ye propos minnu tenus a bɛ mun yira o ye de k'a fɔ incitation à la haine ka dɔgɔyalima ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma walima ka jamana kɔnɔdenw futunu ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan pour la déstabilisation du pays donc ni o dun kɛra olu ka jamana sariya kisɛ min bɛ yen ni o ye sariya kisɛ 140 ye o b'a yamaruya k'a tigi minɛ donc Conseil national de sécurité mun bɛ a ta de transition b'a kan o ye anw de fɛ yen mais est ce que olu ka code pénal in na anw ka CNT ni o ye wasadenya jɔyɔrɔ o b'o sanfɛ wa jamana bɛɛ n'i ka sariya de don personnalité publique kɔni don ouais o y'i ka jamana kɔnɔna don hali n'i bɔra jamana wɛrɛ kɔnɔ o statut in b'i protégé par exemple an bɛ CNT to yen diplomate olu b'u ka jamana kɔnɔ diplomate to cogo min na hali aéroport la donc sisan ni o code ni o b'u protégé a kɔni m'ale protégé yen bi donc n'a m'a protégé anw bɛna se ka mun de kɛ nin ko in kɔnɔna la o de kosɔn n y'a fɔ c'est un sujet très capital ko in kan ka lajɛ ji ɲama jɔlen de la o de kosɔn an bɛ mun fɔ bi nin ko in kɔnɔna na dɔrɔn o ye jumɛn de bɛɛ ye fɔlɔ parce que ko dɔw bɛ yen n'a kɛra n'a communication fanga bonyana n'a ma farati a bɛ taa don erreur dɔ kɔnɔna la donc nin yɔrɔ in ye mun ye Mamadu Awa Gassama ka nin sujet in an bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ ka jateminɛ na a minɛna Mali ko de la parce que a ye kuma mun fɔ a y'a fɔ Mali kanu de bɛ a la a y'a fɔ Mali dɛmɛni de kosɔn a y'a fɔ Mali ka se ka Mali protéger contre les ennemis ou bien ka Mali défend wagati mun na ani dɔw bɛ kɛlɛ la c'est-à-dire bɛɛ a jakɛlɛya ti bɛɛ la donc ni ko y'a sɔrɔ bi o ye mun ye fɔlɔ anw Maliyɛnw anw de kan k'a lajɛ fɔlɔ k'an ka soutien di a ma o ye fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye fɛnɛ kalon o ye jumɛn ye o ye de k'a fɔ an ka to an ka autorités kɔ fɔlɔ an kana sɔn fiyewu ka don propagande kɔnɔna la ou bien ka se ka fɛn fɔ mun bɛ taa état malien ka a daminɛna mais mieux vaut tard que jamais a daminɛna c'est vrai mais nin yɔrɔ in na c'est une occasion pour nous anw minnu ye communicateurs ye anw minnu ye journalistes ye anw minnu bɛ information di jamana kɔnɔdenw ma an kana jamana kɔnɔdenw futunu nin ko in na ka kɛ état kan état ka décision dɔw ta mun bɛna taga situation empirer ka situation tɔ bonya jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ situation mun bɛ yen an k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen na nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ne bɛ mun ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ an ka to an ka autorités kɔ n'u ye communiqué mun bɔ n'u ye tracé mun ta nin ko in na an ka taga ni o ye mais an kana wuli k'a fɔ nin ko mun filɛ nin ye k'an b'an yɛrɛ ka kiiri tigɛ an yɛrɛ walima ka état bila sira kan ale kɔni bɛ ka sinsin yɔrɔ min kan c'est vrai k'an kan ka fɛn kɛ mais nin silence in fana est ce que ce n'est pas une forme k'a tigi to a gɛn wara par exemple i bɛ comité dɔ de kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ docteur mana minɛ enseignant mana minɛ juge n'a mana se mɔgɔ ma i bɛ fɛn min kɔnɔ i bɛ organisation min kɔnɔ hali n'a a tɛ se ka fɛn kɛ a b'a ka mais i ye mun fɔ i ka jamana kɔnɔna yɛrɛ hali jamana wɛrɛ kɔnɔ a b'a ka siran de yira an ɲɛ bɛ nin ko in taabolo a ma sa mais hali bi anw ma communiqué ye ou bien peut-être a ma se an ma est ce que par exemple o tɛ k'i ka maa to a gɛn wara fana bolo kuma dɔw la ale de y'a yira k'a fɔ ale ye avocat de ale ye contre balle nin dɔw la ni contre balle minɛna turu bɛ se ka bon mɔgɔw kan ka min faamu Mamadu Awa Gassama ka ko in la jamana ɲɛmɔgɔw o ma communiqué kɛ tiɲɛ don CNT maaw fana an m'a ye o ka fɛn fosi fɔ a ka minɛli ko kan mais o t'a yira k'a fɔ k'u tɛ ka décision ta i ka maa tɛ se ka minɛ a mana kɛ associé a mana kɛ fɛn fɛn n'i kɔni ka maa minɛna i kɔni bɛ fɛɛrɛ dɔ tigɛ bon o fɛɛrɛ o ma lase anw ma fɔlɔ donc voilà u b'o kɛ dogo la mais a tɛ se ka kɛ comme u y'a bila u ye mandat d'a kan nin temps yɛrɛ kɔnɔna na o tɛ se ka kɛ k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ka nin temps bɛɛ kɛ u bolo k'a fɔ k'u ma décision dɔ ta ka taa Abidjan autorités sɛgɛrɛ Mamadu Awa Gassama ka ko la o tɛ se ka kɛ bon Mamadu Awa Gassama donna fili kɔnɔ yɔrɔ min na tiɲɛ don ni n'an bɛ période dɔ kɔnɔna na jamanaden bɛɛ kan k'i ka jamana défend ale fana y'i sinsin a ka statut de kan walasa ka kumabaw fɔ an dun y'a jate Mali yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ dɔw fana minɛ k'a fɔ k'u ye kuma dɔw fɔ jamana ɲɛmaa dɔw fana ma o maaw fana olu bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan mais ale ta kɛra parce que a bɛ wasanbulon kɔnɔna na o statut b'a la ani a bɛ k'a ye fana k'a bɛ ka Assimi ka côté défend bon tiɲɛ don i b'i ka jamana défend mais i b'i ka jamana défend ka da condition dɔw kan i kana don maa yɛrɛ fana ka gasi kɔnɔ donc ale taara sira min fɛ peut-être a b'a fɔ ko ale fasoden ɲumanya a b'a essayer k'o de manifester ka kumabaw fɔ donc ni dun bɛ kuma fɔ il faut mesurer les conséquences ale tun t'a dɔn est ce que o waati kana bila sa ale tun b'a dɔn k'a bɛna taa Côte d'Ivoire ma bon
kuma la conclusion na ka tama kan tantra mere e bi se ka muni fo an atemu bakuruba na alsa jamana do alsa ko na mesure adapté et wakati ba ka tantra ba. Bon, sur le plan amasisi côté minga folo oye insécurité côté folo parce que amé au période de condamna on ya fo kuma da ko nous sommes en guerre jamana nyamo yaro côté ko nous sommes en guerre informationnelle o kolo ko ni kuna funiya o be se ka jamanadenw muriti k'a bila i yɛrɛ la donc surtout minnu bɛ média internationaux ninnu lajɛ an b'a fɔ ɲɛna u k'u kɔlɔsi kosɛbɛ kunnafoniya mun bɛ passer média yɛrɛw kan qui concerne le Mali tiɲɛ don dɔ hali n'a dɔw ye tiɲɛ a bɛɛ tɛ tiɲɛ il faut que jamanadenw fana k'o yɔrɔ lajɛ kosɛbɛ ni fɛn fɛn fɔra Mali kan u k'a lajɛ diɲɛma jɔlen na est ce que ninnu bɛ ka min fɔ tiɲɛ don Mali kan wa ani ni tiɲɛ don an kan ka a ko minɛ cogo di ani ni mɔgɔ minnu armée bɛ kɛlɛ la an bɛ jamanadenw deli an bɛ segin k'u deli tuguni u ka finitigilakaw to u k'u ka baara kɛ u ka baara ye min ye dɔrɔn ka kunnafoniya lase finitigilakaw ma a banna olu ma dabɔ kɛlɛ kama u m'a fɔ k'u ka taa ye kɛlɛkɛyɔrɔ la olu ka ci u bilala ci min na a ye kunnafoniya lase finitigilakaw ma numéro bilalen don o kama walima finitigilakaw n'u ka cakɛda dɔ ka sɔrɔ la a ye wuli ka s'u ma k'a fɔ an ɲɛ bɛ n'an sigalen dɔ na fɛn dɔ bɛ yan an dalen tɛ min na a banna. Basi t'a la donc Burama Traoré kuma bakuruba la e bɛ se ka mun fɔ kan n'i ko kuma bakuruba la ne ka mun fɔ ne bɛ sinsin thème kelen de kan fɔlɔ ni o ye 5 ans pour Assimi Goïta comme il côté c'est pas pour les Maliens mais pour Assimi Goïta donc 5 ans mun filɛ nin ye ne bɛ se ka mun fɔ Maliens ye même si c'est pour Assimi Goïta an bɛɛ lajɛlen ka fara a kan k'a dɛmɛ 5 ans in kɔnɔna la mun de tora mun kan ka kɛ anw Maliens ka lafiya kɔsɔn parce que n'i y'a ta i k'a lajɛ depuis 1960 kana bila bila Mali dekun kelen de bɛ an kan problème kelen de bɛ an kan insécurité nana dans les 10 années derrière mais Mali ka sous-développement o dogolen tɛ mɔgɔ si la donc an dun b'a ye k'a fɔ ni anw ka jamana lajɛ Dieu merci Ala ye potentiel bɛɛ di anw ma dugukolo bɛ anw fɛ yan nɔ tile bɛ anw fɛ yan ji bɛ anw fɛ yan dugu jukɔrɔfɛnw bɛ anw bolo yan donc o b'a yira k'a fɔ anw ka jamana ye jamana min bɛ yen k'a fɔ a man ka ye fantan jamana kɔnɔ parce que n'i ye pays développélenw fɛn o fɛn lajɛ olu b'u sinsin fɛn o fɛn kan pour que k'u ka jamana développer o bɛɛ bɛ anw fɛ yan jamanaw bɛ yen nɔ bi bi in na développement sirilen don sɛnɛ de la jamanaw bɛ yen sɛnɛkɛ dugukolo t'olu bolo mais olu ye sɛnɛkɛ dugukolo kiiriw yɛrɛ an y'a kuma mɛn k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ kɔgɔji ni fɛnw ko ka taga sɛnɛ k'olu sanfɛ mais Ala dun y'o dugukolo fulama di anw ma pourquoi pas o sɛnɛ anw t'o développer anw fɛ yan ka se ka du ka fa sabati anw fɛ yan parce que lakana kɔfɛ an bɛ ka lakana ko kuma mun fɔ bi lakana kɔfɛ mun bɛ se ka basigi sabati jamana yɛrɛ kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni guerre wɛrɛ o ye dun ka fa de ni dun ka fa ma sabati jamana o jamana kɔnɔ o jamana tɛ développer jamana o jamana ma si i yɛrɛ kɔrɔ k'i ka jamana kɔnɔ denw balo o jamana ka ɲɛtaga fu de don parce que n'i y'a mɛn i bɛ diɲɛ ko kɛ o b'a sɔrɔ k'a fɔ hakililatigɛlen don balo la donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ k'a ɲini an ka jamana kɔnɔdenw fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan surtout mais en jeunesse de interpeller parce que Assimi Goïta a ka 5 ans fɔlɔ a y'a di jeunesse ma an bɛ se ka fɔ hali 15 ans filanan mun filɛ nin ye a bɛ jeunesse de bolo il est temps pour nous la jeunesse aujourd'hui anw yɛrɛ ka devoir ye mun ye parce que an ka droit kun ye fɛn mun ye jamana y'o caman kɛ an ye o ye jumɛn ye ka se ka lakana di an ma ka kɛnɛya di an ma ka se ka dun ka fa sabati an ye dɔɔni mais a tɔ ye jumɛn anw yɛrɛ ka devoir ye jumɛn ye pour le développement de ce pays parce que dɔ kɛra quoi ɲɛmaa caman nana anw kunna yan olu tɛmɛna mais bi n'a ma ɲa k'a fɔ mun nana o yɛrɛ sɔnna k'a fɔ ale ye sifinnaka ye donc an k'an bolo di a ma k'a fɔ tuguni Assimi Goïta ye k'a fɔ a ka ministrew bɛɛ lajɛlen ye jamana ye fɛn dɔ de ye a ye danaya da dɔw de kan bi bi na anw ni pays caman bɛ yen bi an bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Russie jamanaw c'est comme si mɔgɔ min bɛ classe 3e de la i k'a fɔ o ni mɔgɔ min bɛ 12e terminal la k'u ka compétition kɛ yɔrɔ kɔni a ko ka jan donc anw bɛna ye k'a fɔ Russiw développement min b'olu bolo et sont je ne dirais pas 50 ans mais a kɔni ka ca 20 ans o bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ avancé mun na donc n'anw bɛ fɛn bi anw n'olu ka coopération kɛ anw k'an bolo di ɲɔgɔn ma il faut que anw ka ministre minnu bɛ yen nɔ u k'a essayer k'a fɔ compétition minnu filɛ nin ye u ka se à hauteur hali n'u ma se fo Russiw ka hauteur ba la dɛ mais à mi hauteur u ka se o ma pour que malidenw ka laɲini u ka sabati anw entrepreneur minnu fana bɛ yen an ka commerçant minnu bɛ yen an k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana mago bɛ mun na bi fo an k'o de dɔn ka laɲini kɛ e ka bana e bɛ fɛ ka fura ɲini a la mais ne yɛrɛ m'i ka bana suguya ɲini k'a dɔn fura bɛ sɔrɔ a la donc a fura sɔrɔli ka gɛlɛn donc ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen interpeller san 5 mun kɔni dilen filɛ ni Assimi ma nin ye an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an k'a dɛmɛ parce que an y'o de fɔ an ye chemin dɔ de ta ça c'est le chemin de la souveraineté retrouvée donc n'an bɛ fɔ souveraineté retrouvée ka sabati
bonya mun be n'a dara Mali kan a ka se ka sabati a ka timɛ a ka to bada la a kana kɛ sanjikɔrɔ wasi ye dɛ donc an ka jan an ka boli di ɲɔgɔn ma se de kɛ an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye ka tasi bila kɛ halisa attaque minnu kɛra maa minnu banna n'a ka duwawu kɛ ala k'u segin ka état normal la ala ka kɛnɛya nɔgɔyaw ye minnu yɛrɛ ni tora attaque la an bɛ tasi bila kɛ ala k'u dayɔrɔ suma fɔ jamanadenw ye halisa bɛɛ ka posture garder min ye vigilance ye ani ka information partager min na jamana bɛ se ka stabiliser hali sisan min na développement o bɛ se ka sabati min na an bɛ fɛn fɛn ɲini jamana ko la o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na an b'a fɔ an lajɛbagaw ye k'aw kan bɛn samedi wɛrɛ dɔgɔkun kibaru kan nin wagati kelen in na